yiri dɔ bɛ yen ko jarali jala étranger jala arbre sorcellerie jala jala ye yiri dunan de ye farafin dugukolo sanfɛla la gɔlɛngaya partage jala a bɛ yen suya de kɛlɛli kama jala bɛ yen juguya de kɛlɛli kama jala bɛ yen ka gɛlɛya jugu wuli ka bɔ i la pewu ne bɛ fɛn dɔ dɔn jala ka mɔmɔ ma ɲini lamɛnnikɛla fɛ n ti kali n y'a yɛrɛ la n'i ye kalitɔ dɔɔni dɔɔni kan o don a fɔ to cɛmannin degere la awɔ i tun ko k'i ye cɛmannin ka degere sɔrɔ de e t'a ye mun ne ti dɛsɛ kalilikɛla ye maɲumantɔ kanfɔla de kɔ faut préfère ka maɲumantɔ ko kɛ il ne faut jamais ka dɛsɛ k'i bɛ maɲumantɔ kan fɔ i jɔnni kalitɔ dɔrɔn c'est un faiblesse. Faiblesse du cœur, oui. A zéro là. Allah be osira kalila. E ko e ta ba la ida. C'est ça. Hein? Allez. Allah le ida osira kalila. Non. Ni ne ko ma Allah be. Oui. Ni asara ne kan kalika fe ba Allah be. I kana seli shi be. O de ko ngoya. Oh ni I sona kon. Ko Allah ti kana so ga saro. Voilà. Donc Bichat et Moketi et Bimaketi. Tu dois savoir retenir quelque chose que Dieu non. Donc olu tɛ kali ko bɔ jala ye yiri min bɛ juguya kɛlɛ k'i kɛ kogoyo ye ka tila k'i sɔn juguya kɛlɛ k'i protéger kɔ sɔnni o jala de bɛ sɔrɔ jala la n'i taara jalasun jukɔrɔ i bɛ bereke ta n'i ye bereke ta walima gabakuru i bɛ jala furaburu bon n'i ye jala furaburu bon ni min binna n'o dabirila i b'o to yen ni min binna n'a jara i b'olu tɔmɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan n'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa se fɔ den 100 ni den 11 den 100 ni 11 i bɛ nɔsi jalan morceau dɔ de ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan k'u susu n'i y'u susu i b'a bɔ ka da tile la n'a jara o mugu in dɛ mugu o dɔɔni ta i k'a kɛ nɔnɔ kan na ni cɛ o cɛ juguya Ala b'o tigi kasara a nin na ni mɔgɔ mɔgɔ ko k'a b'a sen da i ka garisigɛ ko kan mun Ala b'a sen da o tigi nin kan ni mɔgɔ mɔgɔ ko k'e ka tɔgɔ n'i ka dawula k'ale tɛ fɛ k'o mɛn Ala b'a sen da o tigi kulo kan e bɛ ka nin faamuya donc a b'i kisi k'i tɔgɔ lakana k'i ka nafolo lakana ni nafolo nalen kɔ a bɛ ba sigi fana a bɛ garisigɛ ba de d'i ma i to ka dɔɔni dɔɔni k'i koliji la k'i kɔ a la mun n'i tɛ se k'i ka garisigɛ sɔrɔ ba la don o don a bɛ kɛ i n'a fɔ ni kura bɛ fiyɛ i ka garisigɛ so ba la pour que a ka so bilali kan. Francis. B'o dɔrɔn de fɔ jala kan. N'a de ma jala den na ou bien a feere la o fana ye ko wɛrɛ ye. En tout cas, abonnés, rappelons qu'à mes d'autres, Kaifou, Akwaba, Lala Bibou, nous sommes à Lala Bibou.